An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan o kalo 2 février kalo don an b'a la k'a fɔ bi y'o tile 8 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔn n'o ye arajaba kalo ye an b'a la k'a fɔ bi y'o tile 6 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunungo Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale ni lasigidenw olu farala ɲɔgɔn kan ni ka lajɛrɛ kɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi basigi ni lafiya min ye ka dɔn k'a fɔ jamana lakanaba olu wulilen bɛ yɔrɔ caman na bi o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la farabukaw fɛ yen kari dɔw sɔrɔsiw ye doni min kɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ kuma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ ka dɔn k'a fɔ bi réseaux sociaux sanfɛ o senfɛ farabukaw y'a yɛrɛ k'a fɔ cɛnɛlaka ko a dɔw bɛna ɲini ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛ suma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔba min n'i y'a sɔrɔ o bɛ senna bi k'a yira Faransi jamana ma k'u ka se k'u kɔtɔrɔma bɔ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la min an ka jamana kɔnɔ na furanyɛrɛfɛnga kunda a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana ma ɲɛmaw faraɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛna kɛ faraɲɔgɔn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye furanyɛrɛfɛnga yɛrɛ a sigicogo dɔ kan ka fara baaraw ka cogo min na o kuma min bɛ senna bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga an b'a ladɔn k'a fɔ kunungo ale de lasigidenw olu ye ɲɔgɔn ye an ka jamana kɔnɔ na o senfɛ Mali ministre ɲɛma Dama Duguwa la CEDEAO kɛlen bɛ ka gɛrɛ min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma a y'a datu o la a y'a yɛrɛ k'a fɔ min b'a la ka kɛ bi ko diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a bɛ ka kɛ bɛnkanni hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin an ka jamana ma k'e ka dɔn u bɛ ka gɛrɛ min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ko a tigɛ ka sariya kɔnɔ na n'a fɔra ko waati kelen y'a sɔrɔ an ka jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya la ko nin ye nin ko jateminɛ ko nin ye ka dɔn k'a fɔ wale min bɛ yen n'a cɛ man ɲi fiyewu an ka jamana lakanabaaw bɛ wulikajɔ min na bi a da ser'o ma fasodenw b'a la ka wulikajɔ min kɛ k'e ka dɔn ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmaaw ma bi a da ma dogo o la maa ninnu ɲɛkɔrɔ o senfɛ a tila ka yira k'a fɔ ko Faransi jamana kɔni e ka dɔn ni maaw hakilila ko ale ye gɛlɛya kuma fɔ ka kɔrɔ a bɛna segin o kan an ka jamana kɔnɔ na ale ye tiɲɛ de fɔ min bɛ bi n'o ka fɔ ko diɲɛ bɛ ka bɔ o kalama ko Faransi jamana bɛ baara min an ka jamana kɔnɔ na a da ma dogo a la a y'a peretigɛ de lasigiden ninnu ɲɛkɔrɔ o senfɛ a tila tuguni takuba ko min kuma bɛ senna dɛ ko n'i y'o jateminɛ ko bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma a kɛcogo yɛrɛ de ko takuba olu b'a kɔrɔ dɔn k'a kɔrɔ kan ka kɛ a y'a kɔrɔ fɔ o bɛ kɛ nbamuru de ye ko n'i ye jateminɛ o ye gɛlɛya de ye kabini o tɔgɔ yɛrɛ ani waleya minnu bɛ yen ko n'a jateminɛ na a bɛ ka kɛ cogo min na n'a taara o sira fɛ k'a bɛ kɛ sɔn ne ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ka jamana in kɔni k'a sigi a sensabara kɔnɔna na wa fɛn o fɛn bɛ bi k'olu to i ka dɔn k'a fɔ baaraw la bi u tɛna jɛn n'o ye ministre ɲɛma Dama Dogo nin na an b'a ladɔn k'a fɔ kuma kɔrɔbɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ bi anw ka jamana k'a bɛ sira min kan k'o ye taasira de ye fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ ka jamana in bila basigi minɛ kɔnɔ k'i ka dɔn olu bɛ wulikajɔ de la bi k'a fɔ ko ka dɔ fara fanga kan walima dɔ kana fara fanga kan ko fasodenw de ye o hakililaw laɲini wa jamana in basigi ye fɛn min ye k'olu nakun ye o ye k'olu b'o baara kɛ k'a sa dan na an bɛ dugawu kɛ a fɔra a fɛ cogo min na jamana in basigi na lafiya bi bɔ sira o sira fɛ ala kan ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ fiyabukaw fɛ yen a yirala k'a fɔ bi bi in na ko jariwala tigilamaw k'u y'u kunda yen kan o min kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la k'a fɔ bi n'a fɔra ko dangɛriw la yan fɛ wulikajɔ kɛra jamana lakanabaaw fɛ k'u kunbɛn nin yɔrɔ in na e bɛ tila ka yɔrɔ dɔ ye u bɛ ka dɔn bolo ni ka taa o yɔrɔ fanfɛla la nka maa caman ka fɔ la ko n'a tabalilen kɔnɔna na k'an bɛ don minɛ ko bi ko dɔw siran kojugu jariwala tigilamaw la ni maaw bɛ ka jitew boli ko cɛyakan minnu tun bɛ fu fɛ fɔlɔ k'o cɛyakan u yɛrɛ bɛ ka yɛrɛ ɲini kɛ yɔrɔ caman na an bɛ dugawu kɛ o kuma minnu bɛ bi n'olu bɛ senna ala k'olu kɛ sababa ye an ka jamana basigi lafiya maliden bɛɛ lajɛlen bɛ k'i tɛgɛ mana bɔ min nɔfɛ k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ farabugu ale libéré ko kuma kɔni o fɔra ni ka filɛ fiyɛ o la k'a sababu kɛ min ye ka dɔn ka sɔrɔ su ye doni min kɛ karidenw n'o kɛra ni balo ye an b'a ladɔn k'a fɔ réseaux sociaux sanfɛla la bɛɛ y'i ta fɔ
ina fo bi kunnafoni ko kelen bɛ bi maa caman bɛ i ta fɔ k'a sɔrɔ u ma ta ka kelen k'a cun kɔrɔ farabugu ka donsoba y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin hakilila min tali filɛ k'e ka dɔn k'a kuma kɔni tiɲɛ yɛrɛ k'a tigɛ bɛn olu ma dɛ yaasa ka nin pɛrɛ tigɛ d'a ma farabugu ka donsoba Ablaye Kulibali ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati in na e ye jɔn ka bɔ mini ndɔma ne tɔgɔ Abdulaye Kulibali ne bɛ wele ko farabugu donsoba e yɛrɛ bɛ nin waati in na mini nin waati in na ne bɛ farabugu ne bɛ an ka donso pɔsiba yɛrɛ de la nin waati in na kalo 5 an ka balo de stoppelen bɛ Jabali surasikan kɔnɔ u kuma se ka na mobiliw la fiyewu dimanche dɔw kɔni ala y'an dɛmɛ Asimi n'a ka jamakulu n'o ye Mali surasiw ye u ye an ka doni ninnu de sécurité ka bɔ Jabali ka taa munumunu tɔfɔbali fɛ ka na n'a ye an fɛ farabugu ya kɛrɛnkɛrɛnlen ɲana u nana farabugu ya 18h moins waati ka na doni ninnu d'an ma farabugu dugu kɔnɔ ndɔma o de nisɔndiya kɔn bɛ mɔgɔ min na n'a y'aw ka balo sɔrɔ mobili 6 de chargera ka na gouvernement ye dɛmɛ min ka mobili 2 falen do la mobili 4 o ye dugu yɛrɛ ke sanni olu de ye o bilalen mobili kɔnɔ kalo 5 dɔw kalo 5 dɔw kalo 4 o nana mɔgɔw nisɔndiyara n'o de ye denmisɛnw ni musow bɔra k'i girin n'o de ye k'a yɛrɛ ka fɔ alhamdulillah an b'ala fo k'a barikada balo sɔrɔla mais o ni farabugu labilala o tɛ kelen ye baara kɔni mɛ ka an fɛ yan fɔlɔ mɔgɔ tɛ se ka bɔ plus de 200 mètres n'i tɛmɛn'o kan dɔrɔn u bɛ mugu ci la sura yɛrɛ ne yɛrɛ ka brigade mɔgɔw u ko lumière yɛrɛ min tun bɛ kɔfɛ foyi ma bɔ a la ale n'a fɔra ko farabugu labilala est ce que a bɛ faamuya balo kɔni nana duguma sira fɛ kalo 7 balo tɛ se ka na duguma sira fɛ balo kɔni nana duguma sira fɛ dimanche don an bɛ ala fo k'a barikada o de la an b'o nisɔndiya de la o ni farabugu labilala o tɛ kelen ye farabugu mɛ labila fɔlɔ dɔ ma bi kumaw bɛ fan bɛɛ fɛ réseau bɛɛ ka bi k'a fɔ ko farabugu labilala kunnafoniw bɛ ka bɔ min ka nin kɛ k'a sɔrɔ farabugu ma labila u girinna ko ye u m'a faamuya u m'a ɲɛɲini mɔgɔw nisɔndiyara ko balo nana u y'o de filmer denmisɛnw y'o filmer o n'an ka finitigilaka dɔ k'ale bɛ ɲɛmɔgɔw bɛ k'a ɲininka wala n'a sɔrɔ u sera bon ko k'a filmer ka dugumɔgɔw yira u la dugumɔgɔw bɛ position min na o min filmena u ye mɔgɔw ɲininka ko ala nisɔndiyara balo nalen u nisɔndiyara u y'o min ta k'o bila u k'u ɲɛmɔgɔw ma dɛ minnu m'a faamu u m'a ɲɛɲini u taara yɛlɛma k'a k'u hakilila de ye an b'a fɔ olu kɔni farabugu kɔni ye balo sɔrɔ nka olu bɛ ka kuma min fɔ vraiment kuma in a ma balo mɔgɔ n'i ma ɲɛ i bɛ kuma o kuma fɔ a ɲɛɲini k'a minɛ a sun kɔrɔ o ka fisa i ka taa kuma fɔ kuma min n'a ni tiɲɛ mɛn kan an kɔni bɛ min fɔ o ka fara kuma lankolon fɔra n'i ma ɲɛ i bɛ kuma o kuma lakale a minɛ kumatigi da a k'a lakale o de ka fisa hɔrɔn yɛrɛ ci tɛ nkalontigɛ ka taa kuma fɔ i hɔrɔnda la kuma min n'a ni tiɲɛ tɛ kelen ye o ye maloko de ye n'i bɛ kuma o kuma lakale a fɔ ne yɛrɛ y'a mɛn a tigiw da i yɛrɛ ta ni kɔni kalo tɛ se ka fɔ o la o e ni ne yɛrɛ ye donsoba ye an bɛ ka kuma farabugu ya ne sigilen filɛ farabugu n ka donso siège kɔnɔ n ka donsodenw bɛ n kɛrɛfɛ olu tulo bɛ na kan na o tulo bɛ e kɛ kumakan na i yɛrɛ ta in kɔni tɛ kɛ kalo in dɔ ma an kɔni bɛ min ɲini malidenw fɛ u ka sabali u ka ne kuma lakale kuma min ni tiɲɛ tɛ kelen ye n'an ma ɲɛ an bɛ kuma o kuma fɔ an k'a minɛ a tigiw da o de ka di anw ye an b'an ka finitigilakaw fo k'u wale ɲuman dɔn hali bi u k'u cɛsiri u bɛ baara min na u k'u cɛsiri u ko baara la ala k'u dɛmɛ u bɛ baara min na an bɛ k'a kibaruya mɛn koyi an bɛ dugawu de k'u ye u ye yɔrɔ tɔw furan k'u jɛ to ma ala k'u ɲuman na an fɛ u k'an ta furan k'a jɛ komi ten an bɛ dugawu kɛ yarabiya la fɔra cogo min na ala ka kɛ ten min ye basigi lafiya ye ka se k'o sabati mara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ dɔgɔ firi mɛri danga ye an baladan k'a fɔ Zumana Kulibali olu yɛrɛ n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma minnu bɛ bi dɔw ka fɔ la ko mairie yɛrɛ de jɛnna n'a ye ko mairie yɛrɛ de y'a kuma latigɛ k'a fɔ ko farabugu libéré k'a sɔrɔ o kuma k'o tɛ sababa ye maire lakaw fara ɲɔgɔn u b'u ka dusumakasa yira la kumatigi ye maa min ye Zumana Kulibali don an balimakɛ e ye jɔn ye ka bɔ mini ne ye Zumana Kulibali ye ka bɔ Dɔgɔfiri commune kɔnɔ ne ye Dɔgɔfiri maire ka premier adjoint ye Zumana Kulibali kɛrɛnkɛrɛnnenya farabugu bɛ Dɔgɔfiri marabolo fɛ dimanche don jamana lakanabaaw wulila ka don ni balo ye farabugu aw minnu ye mara ɲɛmaaw ye ko in bɛ cogo di alhamdulillah Agile an bɛ fɔlɔ k'i yɛrɛ fo ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na kɛrɛnkɛrɛn an ka faraɲɛla fanga ɲɛmɔgɔ Asimu a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen an b'o bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn ni dimanche ye an ka cɛfini tabaw o donna ni balo dɔ ye farabugu n'i y'a lajɛ balo in bɔra Dɔgɔfiri mairie yɛrɛ magasin de kɔnɔ an ka siraso fɛ ka taa n'a ye Jabali kan kɔnɔ a b'i kan kɔnɔ ani sisan cɛ dɔ bɔra la ka taa sanfɛ sira fɛ balo yɛrɛ bɛ taa don min na tɔni 30 jate don dɔ bɔra la ka taa sira wɛrɛw fɛ ala ye kun de latigɛ pour que an ka cɛfini tabaw u bɛ se ka don n'a ye farabugu cogo min na an ye laɲini k'a mɛnna pour que cɛfini tabaw bɛ se ka taa farabugu duguma sira fɛ mais n'i ye farabugu duguma sira ta k'a lajɛ a bɛ sira damadɔ bɔ mais o donna sira kelen de fɛ o taara ni sira mun ye sira wɛrɛw bɛ yen mun ni o tɛ kelen ye ka sanga ni o ye kunkan cayara kunun ni bi cɛ mun b'a jira k'a fɔ ko farabugu ka libéré la ni libération tɛ kelen ye
an muso jane kondo kam kungo fobi ka fako balo dona farabu do strafe mais ka ko farabu libéra une libération tikilini balo mena ka ta farabu a sabe sera fe ko conseil na négociation ke wati muna 2021 konana wati fana balo chamantara farabu on libération est totale o tikilini gad kan ita fo kungo ni santé ka fako farabu ka libérer la nanya ga libération est dron a ka sobe ga gelanda se omo balo kon dona mais chefini tabo bi parala o dona do chumuna ka sangani kuyi amba do tina bo nu me yoren fo laje donc belagele ka subaya kuna fana dili fe ka kuna fana ke ni mu me fiena dron donc bi chama farokan o may kuna fana ko la ibi mu kala mo don ko réalité fo ka dai amba kala mo ko dona ni bodo magala bana bi ebe mu fo ali bi malide be ni wana kuna funu dika mau chau ka soro chen kuma to ebe mu fo be ula ali bi la ville ka do ka nyesi population parce que beti kuna fana dibaye aw ka kuna fana e kuna fana kengera le no te journaliste de ka chamu ta ta shukro 13h wati do ne wele ka bi réseaux sociaux sans faire journal yera bolé do ala ka fo ku ya mene merda ka fo ko frabu ko ko libérer la total a journal yera bora bango gama bon ni laje bi mun kala mo do kuma ka dai kuna fana jugu abi chenike kuna fana nyuma abi nyenike donc na kuna fana soro dron aka jaka ta shukro ko kera ka da rom na ke kuma ka dai ambo la ville kan fo population be ni ya do tie kuna fana réalité di dron fo ke do faraka donc ici voilà ambala na ka fo ni tuye zumana kanye afrato mina mi ka do ka fo basi lafia yarabi alla ka nga jamana blo mene kono nambura ye afrato mina yarabi alla makolo mara tedera jamana basi lafia obise ka sabati ko mina alla ka nga jamana ne ka kolusuma nambura ye ambala na ka fo bi mi ka do ka fo nga jamana basi lafia obise ka sabati ko mina bela gelebe ki tafo wulike jo yuwaruka ufe mi ka do ka fo lu e yero do soro yoro membe ni asoro no e joli bara obise ka sabati ko mina o mi kerani asoro kerani sida ko baye yuwaruka do buga sira do sienfe angulame joli ko la mawtara la ko sobe dongo do na misiri la dongo do ta sorda sufu anya joli mara yoro soro ko banki maroma ba fe ka joli di a yoro soro la sison kon parce que be soro be mara amara ko nyuma ko et puis nyame fana mai nyame fana so fa ya mineye nimba nye abenana surtout amuso ande badu parce que ali ni ti bangi ni buramuso bi bangi bi komi ifana bitina ni dembi bangi abi komi ifana bitina ni jol deseni nana mogo minka na ya soro jolite amanyinde ambe kata anjolidi chete musote den sente makorbate ni biseka di dorata di puis wakati jam bangi de san ko tumi wa sesref la anga problème betti moy ami muso chama soro ami mo chama soro ko desebu la jolu ma ko mi dilla nanti jolu soro ka kula mo mi misika ayera farbulo bo xam wala dene sada mo ti kon salati mo se ko ti saraw ami ka chama ke nyoma am se ka wardi nyoma mi se ka mutli yere di nyoma a city jumbo ambalo den ka fo ni tuye yoro ka kaye uya foto mina na manya ka fo ma nyini ka ni soro like oni so jako bay ala ko akila uya rabbi ala ka sabati nambura ye mi ka do ka fo wuli ga jaba min kera juma temene ni soro kera toute l'Afrique la o kenekan ambalo den ka fo mi ka do ka fo Sri Kulwali ka sefara Mohamed Sabaki ulu tume keneka Mohamed Sabaki ale tuye sheria do franyonga yin galke ma do la ulu ye mouvo o fle akadaye Frantika Mali blapeu ka so wege mo femme ni wele la kiga na kola di masika ko ba srafe fo mo go ga fara e yana dongodo etika fo bo apare bebe bolo fem bebe bolo be dongodo jamana be ci e yana mo be fara mo bakle mo irga fo ti voilà adu janoble abe ora na sita ngoni Frantika ma ta to mna abe fe bi servali ka ta to la arme fe be Mali kona nazo zinna sedaula abega Mali bla kile sama kona la anga la yinu no media ko ko le anti me sawra na ne ba toli muna ba Frantika ta ande Francis be bi anta be shin Francis ga na na fare ta ka nai Francis yere manda ya tunu ba parce que wele kumu no ma se afo de karawa vraiment fem kada ya bi wata yere kwa asimbe sawra ma yere be toli ni Francis la amsa nyina bo parce que mu nyina sa Francis be sanjeli depuis 2012 Francis be jamana wono ma se ka fo de ni foi e be sa jume nyira sa ko Francis fem nyana parce que regata Francis desera asimu ga sangeli ndoni ay munke setana onyo make avion ne sana aliko na ni wari jela utali ni kawo ne minere antu ga faraka bare bula ka laini nga sabato drone do ske bara du suba kono vision bala nye bala mena entourage vision kele ma bula doro ça sera un problème ala ka nye kadama ala ka akuna wolo ala kana labla jumie Francis rega taka boyere de an sengana ya ma am botala uga na jamana toy
France n'a ka nɔfɛ mɔgɔ yɛrɛ u k'a bila ni France bɛ a tɛ ɲɛnabɔ yɛrɛ de ni France taara a tɛ ɲɛnabɔ yɛrɛ de an ka opposition olu b'a fɔ u ka sabali u ka fara Mali ka lafiya an na kun yɛrɛ o de ye an kɔni ka bi a wulɛ na pour que an ka nisɔngoya yira France de la France mun bi mun b'a fɔ k'olu b'a la ka terroriste kɛlɛ ka sɔrɔ olu yɛrɛ ye terroriste ye minnu b'a la k'olu b'a la ka Mali défend ka sɔrɔ u b'a la k'u yɛrɛ défend mun bi yan k'u b'a la ka Afrique défend ka sɔrɔ u b'a la k'u yɛrɛ défend mun b'a la ka farafinw faga ka farafinw ka nafolo tiɲɛ ka farafinw ka dugukolo nafolo suɲɛ farafinw nɔ na an bɛ fɛ France k'o de dabila wa an ka laɲini ye mun ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ka France gɛn yanni février kalo ka ban France wo MINUSMA wo u bɛɛ ka taa parce que ne yɛrɛ filɛ ne yɛrɛ kun Tombouctou moi j'ai fait toute l'année 2019 à Tombouctou Barkhane ti bɔ ka taa man sɔrɔsi dépend n'u attaqué la Barkhane t'a ka sɔrɔsi dépend fan si u sigi mɔgɔ kan kɔnɔ ye u b'an ka sɔrɔsi empêcher ka déplacer chaque fois olu de b'an ka farafin ka position di jihadistes ma n'u ka t'u ta amisika dɔ bɛɛ k'u faga. An balona k'a fɔ ni tun ye maa dɔ ka ye u kɛra ka minnu zalo kɛ halisa min ye ka dɔ k'a fɔ kuma minnu fɔra ye ɲɛmaw fɛ ka taa se minnu bɛ yen kulu min bɛ yen n'olu y'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ balalen ka Mali ka yɛrɛma yɔrɔ yan fo k'a segin a ma de Mali kurako ka se ka sɛbɛnniya ma ɲɛma dɔ b'u hakili di kɛnɛ kan an ka dɔw lamɛn. An bɛ yan pour que k'a jira diɲɛ na k'a jira surtout farafinna na k'a fɔ ko Burkina ni Laginɛ u ye solidarité min di anw Maliens ma ko anw tɛ peuple ye ko anw tɛ fitiriwale ye k'an tɛ fitiriwale ye k'a jira diɲɛ na k'a jira peuple africain bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko anw de ye kelen ye ko mais an ka organisation ninnu bɛ cogo min na bi ko organisation ninnu ko a cogoya kan ka yɛlɛma ko a kan ka kɛ jamanadenw de hakilina ye k'a man ka kɛ dirigeant corrompulenw ka hakilinata ye. Munna aw b'a fɛ France ka taa bi? France échoué la France bɛ politique min na an fɛ yan bi diɲɛ bɛɛ jɔlen b'a kan k'a fɔ ko France bɛ yɔrɔ min na bi France échoué la a échoué la Sahel kɔnɔna na a échoué la Mali kɔni ta a tɛ se ka fɔ yɛrɛ 100 ans i ma se ka nɔ bɔ fɛn min na est ce que e bɛ se ka nɔ wɛrɛ b'o la France bɛ bi komi mɔgɔ min n'i bɛna to ji la i bɛ mɔgɔ wele mɔgɔ bɛ n'i dɛmɛ cogo min na mais ni Ala ma jan kɛ a ye CEDEAO ni Union européenne ni mɔgɔ wɛrɛw wele cogo min na ni Ala ma jan kɛ ni mɔgɔ min bɛ to la ji la n'i bolo bɔ a nɔfɛ ni Ala ma jan kɛ i yɛrɛ bɛ to a la donc an b'a fɔ o organisation ninnu k'u janto France la parce que France a bɛ cadre min kɔnɔna na bi o tɛ cadre ɲɛnama ye. Ngo an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan mun na France ka taa ka bɔ an ka dugukolo kan an dalen t'u la bilen u ka sarasiw u ka sɔrɔdasiw ka bɔ yan an t'u fɛ bilen u ma se ka nafa ɲɛ Mali la yan wa nafa wɛrɛ t'u la bilen an ni mɔgɔ tɛ ka baara kɛ ko tuma min na an bɛ ka jugu faga e b'i ɲin bɔ an na k'anw to jugu bolo k'i ka to an ka jamana kɔnɔ donc u tɛ to yan France ka sarasiw ka bɔ yan an dalen t'u la n'u ma bɔ yan ni min y'u sɔrɔ u yɛrɛ y'o ɲini wa joona joona u ka dɔn fɔ yan u bɛ bɔ don min na o tɛ autorité mankan ye o ye anw peuple de mankan ye anw de dalen t'u la i dalen tɛ mɔgɔ min ka lakana la o tɛ k'i lakana dɛ donc anw sara u ɲɛna yan u ma foyi kɛ wa Macron an ti France contre la an bɛ Macron de contre la Macron n'a ka nkalontigɛlaw Florence Parly Jean Le Drian u tɛ daga tigɛ anw da la bon an nakun yan o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye a kɔrɔ ye Asimi ale ni France tɛ mais a bɛ fɛ ka farafinna bɛɛ de bɔ jɔnya juru la ni France sara an bɛ se ka ɲɛnabɔ wa mais n'i ye nin fɔ o y'a nɛni de o u bɛ san 9 mɔgɔw sara jura mɔgɔw sara Ogosagu u ye mun kɛ olu yɛrɛ de ye fagalikɛlaw ye an t'u fɛ bilen u ka taa u ka bɔ yan dɔrɔn a banna. An balona k'a fɔ ni tun ye fasori dɔw kan ye kɛrɛnkɛrɛnna ɲɛma dɔw Jamil Bitar ka fara Abakar Sidiki Fɔnba kan maa caman bɛɛ y'i ka haminanko yira fara ɲɔgɔn kan kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'a yira k'a fɔ bi gɛrɛntɛ minnu bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ani an ka jamana n'i y'a lajɛ bi k'a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o ye France de ye o wulikajɔ kunba ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basi na lafiya bɛna sira min fɛ ala k'an ka jamana bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ bi fanga k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ yen n'a yirala k'a fɔ ko transition a sigili n'o ye furajɛla fanga ye charte kɔnɔna na ko yɛlɛma dɔw kan ka don o min kuma bɛ sen na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ dɔw ko k'i ka dɔn k'a ni kɛlɛ man kan dɔw ko k'a ni kɛlɛ ka kan politikima dɔw b'u ka sira di a ko sen fɛ an ka dɔw lamɛn.
laɲini ye ka dɔ farata fɛngɛ kan an politisiyɛn an b'a dɔn o cogoya de la an ka fɛɛrɛ tɛ an ka fɛla charti taara cogoya min na a ka to o cogoya la c'est à dire poste de vice président ka maintenu 18 mois ni mun fɔra ni o ka maintenu maintenant ni vice président kɛra président ye ayiwa vice président nɔna la a bɛ civil dɔ ta ka bila kɛ o ye le problème mais k'a fɔ a bɛ taa changer c'est une violation sariya tɛ jɛn n'a ye de minnu bilala baara la a yamana to u bolo ka baara kɛ parce que ils n'ont pas été élus o sugantila de n'a fɔra ko mɔgɔ sugantili ka tila ka waati dɔ suma ka kɛ a yɛrɛ kunna tuguni an yɛrɛ ka taa a yɛrɛ ka taga lajɛ ka dɔn ka fɔ ko jɛlen tɛ donc tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ ɲɛmɔgɔ ninnu ye a ka dɔn ka fɔ ko fɛn min de don a bɛna maliyɛnw bila ɲɔgɔn na fo ka cɛ juguya yɛrɛ de foyi ma fɔ kuma in kɔnɔ min bɛna dɔ fara ɲɛmaa ka fanga kan min fɔra laɲini mun kɛra n'o ye maliyɛnw ye sigi ka fɔ mun kɛ o sigi ka fɔ de laɲini o de donna ba la o dontɔ ba la an y'a ye k'a fɔ an ka sariti kɔnɔ fanga nɔrɔbila ko o jɛlen tɛ wa minisiri min sigilen bɛ an ka lakana bunakun na a dabɔlen b'a kama k'ale ka fanga bɛɛ lajɛlen d'a ma walasa ka baara kɛ a baara kɛ cogo la wa fanga nɔrɔbila ko fɛnɛ u ka perepere latigɛ walasa an ka bɔ nin kɔnɔ mais u bɛɛ kɔfɛ a b'a kɔnɔ fɛnɛ ko dɔ ka fara CNT maaw kan komi o ye laɲini dɔ fɛnɛ ani ka tila k'a lajɛ gouvernement mɔgɔ hakɛya k'o lajɛ walasa maliyɛnw ka laɲini caman bɛ se ka sabati cogo min ni maa min ko nin kuma kɔnɔna na ni ma dɔwɛrɛ ye n'i ka faamuyali ma se dɔwɛrɛ ye ko ka dɔ fara président ka fanga kan o kɔrɔ ye k'e ma ko in lajɛ ka ɲɛ wa e yɛrɛ m'a faamuya an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye politiki mɔgɔ dɔw olu ka sira ye min ye ka dɔn k'a fɔ Abakar Sirik Fɔnba ale b'a kuma kuncɛ o kɔfɛ a tilala ka fɛn ɲini ka pɛrɛtigɛ da kan Abakar Sirik Fɔnba ye kuma min fɔ o filɛ laɲini ye ko ka dɔ fara ɲɛmaa ka fanga kan ne hakili o ye fili ye kuma in kɔnɔ sabula foyi ma fɔ kuma in kɔnɔ min bɛna dɔ fara ɲɛmaa ka fanga kan min fɔra laɲini mun kɛra n'o ye maliyɛnw ye sigi ka fɔ mun kɛ o sigi ka fɔ de laɲini o de donna ba la o dontɔ ba la an y'a ye k'a fɔ an ka sariti kɔnɔ fanga nɔrɔbila ko o jɛlen tɛ wa minisiri min sigilen bɛ an ka lakana bunakun na a dabɔlen b'a kama k'ale ka fanga bɛɛ lajɛlen d'a ma walasa ka baara kɛ a baara kɛ cogo la wa fanga nɔrɔbila ko fɛnɛ u ka perepere latigɛ walasa an ka bɔ nin kɔnɔ mais u bɛɛ kɔfɛ a b'a kɔnɔ fɛnɛ ko dɔ ka fara CNT maaw kan komi o ye laɲini dɔ fɛnɛ ani ka tila k'a lajɛ gouvernement mɔgɔ hakɛya k'o lajɛ walasa maliyɛnw ka laɲini caman bɛ se ka sabati cogo min an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Abakar Sirik Fɔnba ye o kɔfɛ kulu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ta ye cadre d'échange ye n'i y'a sɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ k'olu ka kuru tɛ dɔ ye dɛ ka fara ɲɔgɔn kɛ ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ni furanjila fanga ni ɲɔgɔn cɛ o kulu kɔnɔna na Ismail Sakɔ ale ko baara min bɛ sen na kulu ta faamuya tɛ an ka lamɛn Kɔrɔtɛm Jabara sanfɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kelen ka sen tɛ maaw wele teliyala k'a fɔ ko u ka t'u hakili jagabɔ u k'u jija camancɛ fanga in dɔ bɛ se ka fara kan cogo min na ani wa an ka finitigi dɔ bɛ yen n'a fɔra ma ko police territoriale min bɛ accord d'Alger kɔnɔ o ka se ka kumaw kan carte d'échange des partis politiques pour une transition réussie ka hakilina ye min ye an bɛ waati min kɔnɔ bi ni furufuruku bɛ jamanadenw cɛ ni bɛnbaliya bɛ jamanadenw cɛ an bɛ waati min kɔnɔ ko gɛlɛya ni embargo b'an kan jamana ɲɛmaaw u kan k'u wasa don fɛn bɛ tali kɛ calendrier électoral min bɛ se ka proposer CEDEAO ɲɛmaaw ye pour que u ka se ka embargo ban k'o ka wuli ka bɔ an kan anw bolo ni 27 février 2022 sera n bɛ kalo min kɔnɔ o tile 27 transition civile neutre de kan ka sigi jamana in kɔnɔ parce que minnu b'an kunna olu bɛ k'u wasa don u yɛrɛ ka fanga de la jagoya fanga u ma jamanadenw ɲininka ni dɔ kan ka fara transition kan wala ni dɔ man ka fara kan o waleya ma bɛn anw ma o y'a yira ko ma jamanadenw bonya an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ismail Kan ye an ka jamana fɛn fɛn min na ni basigi lafiya ye an ka jamana kɔnɔna na k'an ka jamana bila i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ i ka dɔn basigi o bɛ sabati cogoyaw sira fɛ ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye min ye i ka dɔn k'a fɔ 9e arrondissement o polisiso wulikajɔ kɛra i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya la ni ka ɲɛsin olu ma o kɛra i ka dɔn k'a fɔ kulu dɔ fɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ ECA ye o min kɛra maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kalandenw ka se kalanden somɔgɔw ma olu b'u ka nisɔndiya yira sen fɛ ko in kun ye fɛn jumɛn de ye an k'u lamɛn. min y'an bila nin na parce que d'abord association des parents d'élèves an ka laɲini ye min ye an y'a bila an kun na denmisɛnnin jamana ka ɲɛtaga a bɛ lamɔ de bolo denmisɛnnin ye lamɔ ani kalan ye donc o de y'an wuli an bɛ association in kɔnɔ donc an bɛ baaraw kɛ an bɛ collaborer ni école ye an bɛ collaborer ni écoledenw ye an bɛ collaborer ni services ye u y'a yira an na k'a fɔ k'a diyar'u ye bɛɛ ka ni ɲɔgɔnna kɛ an kɔni ka laɲini ye min ye nin waleya ye a ka walankata Mali fan bɛɛ lajɛlen na walasa denmisɛnninw ka lamɔ ka sabati u ka dɔnniya ka sabati jamana ka ɲɛtaga b'o de la. an nana ka na commissariat sanuya ni an parents de ka yamaruya ye k'an ka na commissariat sanuya bon an parents u m'an deli fɛn wɛrɛ la ni saniya nin tɛ an ka kalansoba don wa an b'an ka kalanso fɛ
kalanso mun do niveau b'a la fɛnɛ a ɲɔgɔn kalanso ka dɔgɔ Mali kɔnɔna na yan an b'a ɲini an parents fɛ u k'an dɛmɛ an ka kalanko la toujours pour que an ka se ka kalan kɛ fo ka taa an tila bon an b'a ɲini u fɛ u k'u hakili to kalo sarako nu fɛnw na a man d'an si ye an ka to ka labɔ kilasi kɔnɔ ka a sababu kɛ kalo sarako ye tiɲɛ yɛrɛ de la hali n'an kɛla polisiw fɛ a diyar'u ye ka sɔnni ka to a ka se polisiw ma a diyara an parents y'an yamaruya la a diyara an yɛrɛ ye an nan'o sɔrɔ u y'an kunbɛn ni kunbɛnko ɲuman ye a diyar'u ye fɛnɛ ka an jigiya ko ɲuman na n'Ala sɔnna baara in a bɛna to sen na inshallah. An balona k'a fɔ ni tun ye kalanden somɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa se min ye kalandenw yɛrɛ u ka kulu a kɛra commissariat min na n'i y'a sɔrɔ o ye 9e arrondissement ye o commissaire Isiaka Ba ale ma ka ni studio dugu a nɔfɛ an ka lamɛn. A diyara n ye kosɛbɛ école franco-arabe Asia nana an fɛ yan bi nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ka na vraiment an b'u fo nin baara in na u bɛna jɛya mun n'an ka yɔrɔ la u nana an ka cours nettoyer k'an ka yɔrɔ lajɛ an bolo vraiment a diyara n ye kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn jɛya ye fɛn min ye polisi bi yan population de kama ne kɔni hakilina ye population kan ka polisi rapprocher ko caman i n'a fɔ polisi kan ka gɛrɛ population na c'est-à-dire surtout ni population an don ya polisi bi yan olu kama u bɛ ko caman nɔgɔya u bolo bon ko caman bɛ kɛ dugu kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn c'est-à-dire banditisme fanga ka bon cogo min polisi ka baara tɛ foyi renseignement kɔ population de bɛ se ka renseignement lase polisikɛ ma kosɛbɛ n'a mɛn polisikɛ ka ɲi kosɛbɛ i ye renseignement de sɔrɔ ka se ka baara kɛ kosɛbɛ ni polisikɛ ye renseignement sɔrɔ a bɛ se ka baara kɛ. an balada k'a fɔ ni tun ye commandant Isiaka Ba ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na dɔ yɛrɛ tɛ ka dɛmɛ yɔrɔ ta ka ɲɛsin an ka mara kɛcogo kɛrɛnkɛrɛnnen na an bɛ yɔrɔ minnu na bɛɛ seko ye min ye ka se k'o kɛ fasojɔ la o y'a kunba de ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ni hakilila minnu bɛ sen na Ala ka ninnu sabati n'an bɔra ye ka ladan k'a fɔ autodéfense Biton Kulibali o ye kulu ye kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o sigilen bɛ bi na ka yira k'a fɔ ka fɛɛrɛ balalen kɛ dɔw bɛ marifa ta k'u yɛrɛ ka donso ye ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin donsow ma dɔw bɛ yen olu bɛ wulikajɔ ta wulikajɔ minnu bɛ yen n'a bɛ dankari jamana na ka se ka wulikajɔ kɛ u ni jamana maa ɲɛmaaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kulu kɛnɛyalen sigi ka se k'u bila o kadiri kɔnɔ la n'i ye tiɲɛnikɛla ye ni minɛna i ka dɔn k'a fɔ donso jamana famaw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'u tɛgɛ da ta kunda kelen ka se ka wulikajɔ kɛ i kan ka kɛlɛ cogo min na ka se k'i kɛlɛ o kɛra faraɲɔgɔnba ye dɔgɔfɛn in kɔnɔ ni ka lajɛrɛ dɔ k'a la san a kulu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba o ye Umaru Danbele an balona k'a fɔ ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ ka baara in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Umaru Danbele ne ye mouvement autodéfense Biton de Segu président ye lajɛrɛ in ti dɔwɛrɛ ye mouvement autodéfense Biton a cɛdenw k'u fara ɲɔgɔn kan ka coordinateur régional ɲini bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔna la min bɛ se ka kɛ ciden ye donsow ani autorité administrative ni militaire ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu n'i y'a jateminɛ donsow gɛlɛyaba b'u kan o gɛlɛya ye jumɛn ye waati ni waati donso dɔ bɛ bɔ togoda dɔ la dɔ bɛ bɔ siège dɔ la ka na kungo ɲɛfɔ an t'a dɔn jɔn ye jɔn ye donso ko cayara caman ye donso fini san k'i yɛrɛ kɛ donso ye nka caman ye bandi ye o kɔnɔna la an ye initiative sɔrɔ ka ko in kɛ mouvement ye ka jɛkulu fara ɲɔgɔn kan a ti dan san dɔrɔn ma autodéfense dayɛlɛnnen don donso bɛɛ lajɛlen fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen min ko k'i bɛ faso dɛmɛ ka djihadisme kɛlɛ ka terrorisme kɛlɛ ka bandiya kɛlɛ bɛɛ lajɛlen bisimilalen don a kɔnɔ nka k'a fɔ k'a perepere latigɛ an mana donsoba sigi la k'a fɔ ko ka donsoba falen ou bien ka donsoba sigi maa caman ye ko in faamuya k'a k'o de ye a n'o cɛ ka jan nin tɔnsigi fɛnɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko autoritéw b'a kalama parce que gouverneur b'a kalama san dugutigilakaw b'a kalama alimanakaw b'a kalama CB b'a kalama autorité administrative militaire alhamdulillah bɛɛ b'a kalama Amadu Ɲansɔn Kulubali n'o y'an bɛɛ lajɛlen karamɔgɔba ye a fana n'a ka délégation bɔra Wajɛ ka na u bɛɛ ye sɛbɛnni kɛ o bi fara an ka papier dilanni kan an bɛ taa di gouverneur ma an bɛ taa di préfet ma an bɛ taa di san maire ma k'a di CB ma k'a di commissaire ma. A kɛlen bɛ ka sɛbɛn ko autodéfense Biton Kulubali munna a ye Biton Kulubali sugandi ka mouvement in tɔgɔ da o la. An ye Biton in sugandi parce que Biton kun ye donso fari ye cɛfarin don Biton ye ɲani min kɛ halisa anw minnu ye Biton kɔmɔgɔw ye an ka dɔ fara ɲali in kan pour que jamana in bɛ se ka lafiya an pɛrɛnnen don kan an bɛ sa o kan an bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ fo ka taa fɔ jamana in lafiyara. Kulu min filɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a y'a sigi donsoya bilama dɔw bɛ ka kɛ cɛnnikɛyɔrɔ ye aw bɛna mun dabali tigɛ ka se ka fɛɛrɛ tigɛ olu la. Ablaye i ka nin ɲininkali diyara an ye kosɛbɛ an bɛ k'o dabali tigɛ parce que maa o maa bɛ nin kulu in kɔnɔna la base de données b'an bolo an kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ k'a kɔnɔ k'i jamu k'a kɔnɔ k'i ka téléphone numéro k'a kɔnɔ an ye carte dɔ dilan tɔ in na ala barika la autorité militaire caman bɛ yen yanni an ka carte in yɛrɛ bonya da donsow kan an taara yir'u la k'a fɔ an b'a fɛ ka nin di donsolakaw ma carte in ni donso min b'a fɛ k'a ta a tɛ ta individuellement dɛ parce que an tɛ bɛɛ dɔn i bɛ t'i karamɔgɔ de fɛ i ka siège ɲɛmɔgɔ o de b'i ka information remonter an ma n'i ka information remonter an ma ni tiɲɛni bɔra o fan fɛ siège ɲɛmɔgɔ de bɛ minɛ fɔlɔ k'o ɲangi e de ye karisa d'a ma e de ko ko karisa ko maa ɲuman don i ka kalanden don a ye nin tiɲɛni kɛ o bɛ ɲɛnabɔ siège la fɔlɔ ka sɔrɔ ka yɛlɛ sanfɛ n'o tɛ n'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen k'a ta individuellement jugu dɔw bɛna ta an fɛ
an t'u dɔn a carte filɛ nin an b'a fɛ ka nin di donsow ma min bɛ se ka ani donso tiɲɛnikɛla ninnu k'u bɔ ɲɔgɔn na tiɲɛnikɛla ninnu fana an b'u deli u ka u kɔfilɛ dɔɔni k'u miiri faso in danbe ma u k'u kɔfilɛ ka na an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que jamana in bɛ se ka bɔ dingɛ jugu kɔnɔ cogo min na jamana in sɛgɛnna forow jenina machines jenina minnu tanyara an bɛ ala deli ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ sumaya photo défense dayɛlɛnnen bɛ bɛɛ lajɛlen ye donsow b'a la civiliw b'a la fɛn fɛn ko faso ko an ka faso lafiya maa bɛ yen o tɛ mugu ci la ŋaniya ɲuman b'a kɔnɔ ka mugucilaw dɛmɛ n'i ko auto défense yɛrɛlakana de don yɛrɛlakana mugu ko b'a la auto défense mago bɛ marifa yɛrɛ la an mago bɛ kisɛ la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nin caman bɛ a si tɛ baara la an yɛrɛ de b'an ka tirikitɔrɔkɔw n'an ka dɔrɔmɛ kelenw fara fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ka mugu dɔ ɲini k'a d'u ma u bɛ se k'u yɛrɛlakana n'a ye cogo min na ni duwawu ni barika yɛrɛ tɛ donso se jadisiw kɔrɔ parce que marifa min b'u bolo o tɛ hali mali armée bolo nka alhamdulila kɛlɛ in bɔra kɔrɔn fɛ de ka na centre la yan wa ni alaw taala jɛra n'a ye auto défense bɛ ka baara in min kɛ kɛlɛ in bɛ da centre la a tɛ tɛmɛ yan kan an mago bɛ fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen na u k'a dɔn k'a fɔ donsow sɛgɛnna donsow ɲanina an bɛ don min na i ko bi donso dɔw bɛ yen an ka cɛŋana dɔw bɛ yen u bɛ kaso la parce que u ni sɔrɔsiw ma se ka ɲɔgɔn faamu o faamuyabaliya in an b'a fɛ sɔrɔsiw k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ an n'u bɛɛ ye fa kelen ba kelen de ye an ka baarakɛminɛ dɔw fana minɛlen don nka an yɛrɛ de y'a laɲini sisan donso o donso n'i ye donso fini don ka tiɲɛni kɛ an yɛrɛ de b'i kofɔ eta ye eta ka wuli ka t'i minɛ parce que anw ka mɔgɔ t'i ye anw sigin bɛ ɲani de kan anw tɛ tiɲɛni kan donc maa o maa se kɛra dɔrɔmɛ kelen i se kɛra ŋaniya ɲuman min i se kɛra fura min i se kɛra balo min ye k'a di auto défense cɛdenw ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye porte dalen don bɛɛ lajɛlen mɔgɔ min mago b'an na nɛgɛjuru sira fɛ ne ye auto défense président ye ne ka numéro ye 76 04 01 81 ni maa min b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ nɛgɛjuru sira fɛ 70 19 19 31 baara in min daminɛlen filɛ ni ani jamana faamaw caman ye ɲɔgɔn ye son excellence ministre de la défense Sadio Kamara an n'a ye ɲɔgɔn ye a ka bureau kɔnɔ don min na ye ɲɔgɔn ye an masalala an ye fɛn caman fɔ Sadio y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna ma jamana in bɛ lafiya jihadiste ko kuma a bɛ layidu d'a ma a tɛ tɛmɛ kalo 3 kan a bɛ ban Mali kɔnɔ an b'a fo o la ka barika da o la an y'a ye k'a fɔ ko alhamdulillah kɛlɛ bɛ ka kɛ yɔrɔ caman na sisan don min na an n'a sigira walahi waleɲuman dogoli i ni so ni fitiriwale bɛ ka kan Sadio ye miliyɔn 3 bɔ a kun a don k'a di an ma ko mouvement auto défense k'a ka a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye a ma bɔ faso kɛsu kɔnɔ dɛ a ko a yɛrɛ diinɛ n'a ŋaniya la min b'a yɛrɛ kunya a ye miliyɔn 3 bɔ a don a y'a di a ma o kɔfɛ ani colonel major Ismaël Wage ye ɲɔgɔn ye ani porte parole du gouvernement colonel Ablaye Maga an ye ɲɔgɔn ye ani jamana in faama caman ye ɲɔgɔn ye nka ni Sadio Kamara bɔra la an ma dɛmɛ ye ka bɔ fansi fɛ an balona k'a fɔ min ye Umar Dambele ni tun y'ale kan ye wulikajɔ min bɛ sen na jamana ka cɛbɔw olu tun ma kɛnɛ kan fɔra cogo min na yarabi ala jamana in ka sira o sira fɛ an ka jamana ala ka basigi n'an bɔra ye kulu min bɛ yen Orange du Mali ani Malitel olu farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko consommateurs olu tɔgɔla ko wulikajɔ kɛra ni k'olu wele bɔgɔ jeni kan o min kɛra k'a kɛra i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra gɛrɛntɛ ka ɲɛ solu ma k'i ka dɔn k'u tɛna jɛn n'a ye u bɛna wulikajɔ kɛ o min kɛra ka se k'a kɔn yaasa ka prɛtikɛ d'a ma Dawuda Tarawele Malitel tɔgɔ la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn syndicat fɛn o fɛn bɛ Sotelman kɔnɔ ani Orange kɔnɔ Centom o Oroscom o SSI o Sentel o an bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan opérateur ninnu société kɔnɔ syndicat 2 ni 3 bɛ yɔrɔ dɔw la donc an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan mun na parce que mɔgɔ kelen dɔ de wulilen don ko ale association des consommateurs ka opérateur ninnu attaqué tribunal la depuis 2012 a ko bɛ sen na siɲɛ caman tribunal y'a a débouté jugement kɛra a ka fɛn nkalontigiya mais AMRTP mun ye autorité de régulation o fana sɔrɔ ma o fana y'a ka avis di k'a fɔ opérateur b'u jɔ fɛ attaque kun ye mun ye ko mun na an bɛ répondeur facturé client kun or wari de donna répondeur la machine de don pour que ka baara kɛ n y'a fɔ kuma kɔnɔ ni mɔgɔ mun taara jɔ i ka da la ka da kɔngɔ ni mɔgɔ ma kuma fɛ a bɛ segin mais ni gardien bɛ yen n'o y'i jaabi i b'i ka ci de fɔ donc gardien tɛ sara wa répondeur b'i n'a fɔ o cogo de sinon n'i ye appel kɛ téléphone bɛ sonné siɲɛ 5 san'a ka taa répondeur kan n'a ka di i b'a tigɛ i tɛ se répondeur ma mais a selen kɔni kɔ répondeur ma n'o ye kuma daminɛ machine de bɛ baara daminɛ o machine bɛ tiɲɛ de a bɛ entretenir de mɔgɔw de bɛ sara pour que ka machine maintenir mais e ko ko o kana facturer an dun t'a dilan a tɛ d'an ma fu donc o de ye an opposé a la mais a déboutélen kɔfɛ a ye appel kɛ jugement mun kɛra depuis 2012 2013 a nana appel k'o kan tuguni en 2021 et juge dɔ ko ka a jo don u taara expert indépendant dɔ ta k'a ɲininka fɛn dɔ la sariya mun yɛrɛ appliqué len tɛ Mali kɔnɔ
ko ka o lajɛ n'a sɔrɔ an kɛlen don k'o sariya in appliquer sariya mun b'a reconnu Mali fɛ et puis hali n'a bɛ appliquer a fɔra de ko weleli minnu bɛ bɔ kana kɔfɛ kana ani minnu bɛ bɔ yan ka taa kɔfɛ a bɛ boli olu de kan mais après weleli minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ olu ko tɛ mais o de ta k'o kɛ ka anw ɲagi k'an ka miliyari 176 sara ni mɔgɔ kelen ye ale ka ye association ye mɔgɔ minnu bɛ association na olu tɔgɔ ma ye a bureau bɛ min ma ye a siège bɛ min o ma ye donc an t'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɛ ka Mali kura mun kɛ jɔ n'a bɛna jɔ ni nin kan ye. An balaran k'a fɔ ni tun ye Dawuda Kani ye Malitɛli ka bolo kan Orange ka mɔgɔbɔ min tun bɛ kɛnɛ kan o ye Kulubalilakaw furumuso Korotum Kone ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. A bɛna gɛlɛya min se an ma o ye k'an ka baara de tiɲɛ baarakɛla mɔgɔ joli ni ye emploi direct ta ka lajɛ mɔgɔ dama min bɛ baara la directement ni Orange b'u sara o ye 1400 ye ça fait mɔgɔ 1000 ani 400 ani dɔɔni maintenant emploi indirect a bɛ minnu sɔrɔ o ye 230 000 et quelques a b'o de concerné donc bi Mali bɛ yɔrɔ min na bi est-ce que c'est normal que yɔrɔ kan ka datugu k'olu bɛ bila chômage la pour nous en tant que an ye baarakɛlaw ye anw ɲɛna o tɛ se ka kɛ bon anw ye téléphone sow de fana ye ni aw bɛ a y'a lakɔlɔsi bi a mɛnna aw tɛ an ma deli ka téléphone so ka gɛrɛ kun parce que an b'a dɔn on est des responsables on sait que téléphone so a nafa min bɛ jamana kan donc o de y'a to bi an bɛ autorité mɔgɔw deli ka fɔ bi nin tɛ nin wagati kɛ kuma ye nin tɛ nin wagati kɛ kuma an bɛ wagati min na bi ka téléphone so mɔgɔw sigi tasuma kan donc n'a ɲinila ka fɛn fɛn kɛ bi a bɛ kɛ anw yɛrɛ compte la a bɛ kɛ jamana compte la donc an bɛ wele bila autorité ma k'a bila surtout président de la république ma a nana ko Malikura bɛ jɔ ni justice de o de wutumu kɔnɔ an bɛ wele bila ma a ka o justice sensible bila sen kan pour que kana nin ko nin lajɛ kosɛbɛ ka dɔn k'a fɔ ko bin bɛ ka kɛ an kan. An balaran k'a fɔ ni tun ye Kulubalilakaw furumuso Korotum Kone a fɔra cogo min na an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya o bɛ sabati cogo min na ka se k'o lasabati bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Julacɛ Jakite mun b'e bolo bi. Karamɔgɔ Ase an bɛ taa Centrafrique premier ministre Henri Marie Dondra ale kɔni ye baara bila ka bɔ premier ministeriya la hakilina jigila Centrafrique jamana ɲɛma Faustin Archange Touadéra tun ye a sugandi ka kɛ premier ministre ye kabi san 2000 ani san 13 a ka walansɛmɛ kɔfɛ Centrafrique musakako ɲɛnabɔbaga ministre Félix Mouloua de sugantira ka kɛ Centrafrique premier ministre ye o kɔfɛ an bɛ taa Haïti fanga furancɛ fanga ɲɛma Ariel Henry y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko Haïti jamana ɲɛmɔgɔ Jovenel Moïse mun fagara marifatigi dɔw fɛ n'ale sigira o nɔ la walasa ka kalataw labɛn ko ka fanga tun kan ka ban kunun février kalo tile 7 ko nka ale tɛna se ka fanga di mɔgɔ wɛrɛ ma ko fo n'a kɛra jamanadenw jɛna ka mɔgɔ min sugandi kalata senfɛ wa ko kalata kan ka labɛn ɲina n'Ala sɔnna ma o kuma in ma diya Haïti ka caman ye o kɔfɛ an bɛ taa Brésil ka sanga ni Congo ka den dɔ fagali ye Rio Brésilkaw fɛ yen nɔ Brésilkaw caman ani Congokaw caman fana bɔra samedi tɛmɛlen k'u ka nisɔngoya jira Brésil dugu caman na ani k'a laɲini kiiritigilamaw fɛ k'u ka Congoka den mun n'a fagara n'a bɛ wele ko Moïse Kabangabe ko ka a ka kiiri kɛ k'u ka a fagabagaw ɲini k'u kiiri wa fana u y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka jamana wɛrɛ denw la kɔlɔsi u ka jamana kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ laban ka taa Russie kunu Faransi président ani Russie président Emmanuel Macron ani Vladimir Poutine u ye sigikafɔ kɛ kunu Moscou nka u kumana Ukraine kunkanko de kan fɛn min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ kibaruyaw b'a jira k'a fɔ ko u ma bɛn kelen kan barisabula u ma fɛn jɔnjɔn fɔ kunnafonidilaw ye karamɔgɔ Ase nin bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya ye o bɛ sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na k'an tɛgɛw to takurunda kelen na bɛɛ ni kelen ya ka se k'o sabati Ala ka kɛ ten